أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بلمو أمبي أوفوك ولنمندو أو منون سغلن بي أنا نواتي نشرف لا جبراني سانفي جمانين كونو جمانين كوكا أمباين الله سبحانه وتعالى في alaka kisi na ka hina na ka barka jidile alaka okenin au bela jilenka ka benyina mauludu ma noe samba fla ani tanishigi furu alebe sigaso marala jamiyatul ansardin bolofara munun be ladado sango san ube asu nyenemaya walasa kuka nisonja jira alakira kola kisini nema be ana asombogo ye ani bunya ani karama munun ba ko konnana ukaseka niyoro soro ala ka beni nyinantai mogo bora fambela jilenfe ka wele kain jabi dugutigila kaw kata se mer ka dankaw ma kenen konnana demsini jokulu ulu togoyala amma bela jilen kumbe kenen konnana wala saka seka fara jamiyatul ansardin bolo fara mbe ka faruka ukani mauludin barala kene kono sherifla jabrani togoyala ansiraka min soroy anga je ka nyama dawfe no shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala Muhammad wa sallim. Nous sommes aujourd'hui le 19 11e mois 2018, soit le 1440e année de l'hégire du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, c'est-à-dire de la fuite de Mohammed devant ses ennemis de la Mecque vers Médine. Nous vous rappelons que l'Amsardine de Fourou a été créée en 1997, soit une existence de 21 ans à nos jours. Le jour, c'est-à-dire l'année où nous sommes, 2018, l'association Amsardine, sous-section de Fourou, compte 19 comités, dont 2 à Fourouville. Le premier président fut Feu El Hadj Seydou S. Maïga, paix à son âme. Et le deuxième président qui dirige actuellement l'association est M. Ousmane Keita, qui est en déplacement à Bamako pour aller fêter le Maouloud chez le guide spirituel des Ansar, El Hadj Cheikh Chérif Ousmane Madani Aïdra, accompagné de son secrétaire Bouba Tankara, secrétaire général de l'association de Fourou. Malama Slamo, on y a pas sur nous comme un baradam na retard là. On munu fo nazrakana nalaka jamina ukuma ba kelengelen foye bamanangana. On y a damna ni ala to barkama alam ya damna ani alami malaban. Ko fe on y a hakli jigi ka fo. Fourou Amsardini Islamia jana kase oma. On y a hakli jigi ka fo ambe domna bi oye tenendo ne san kalo tan kelena kile tan kononto san bafla ni tan shegi no bebe hijra san bakle ni kemena ni binanama on ya fa ngo hijra muye Muhammad sallallahu alaihi wasallam alika hijra mu de toro warale kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan ana jenyo maka ala yamara dama ka fo akabo maka kata Medine abe fo o de mako hijra ma hagli jigi fana ka fa Fourou Amsardini Islamia nala ka janya asigina senkan 1997 ka bo dona ka bla bila ni ma flifew o kanga ka samugani kelen be domna ko bi no ye 2018 Fourou Amsardini Islamia comité tan kononto o de ba kono comité tan kono de la be soro Fourou du kono a président folo Fourou Amsardini Islamia président folo o kera alama hinela El Hadj Seydou S. Maïga na ale signan alaka nemala o président flana o de Ousmane Keita nala sona ale be voyage la kata mauli fete Bamako Ansaru nye joro fe no El Hadj Cheikh Chérif Ousmane Madani Aïdra accompagné no naka secrétaire général no ye Bouba Tangara situation secrétaire ba donc nalaka jaye aye kuma ba mun faye nazarakana ni yo kelengelen nye fola to dunkana kanaba bela jelefo
ka namba cɛ n'a muso yɔrɔ janmɔgɔ ani yɔrɔ surumɔgɔw an b'a bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnma an ka dugutigi n'i y'a mɛn dugu ka di dugutigi de bɛ yen an bɛ dugutigi fo kɛrɛnkɛrɛnna ka tila k'an ka alimamiba fo n'o ye Saliya Kɔnɛ ye furu n'a lamini alimamiba Amusaru Dini jɔyɔrɔ an b'a fo n'an bɔra yen an bɛ monsieur le maire fo a n'a ka adjoint n'an bɔra yen fana an bɛ monsieur le commandant fo a n'a ka gardiw ani sécurité mɔgɔw ani yiritigilamɔgɔw ani sɛnɛkɛ ɲɛmɔgɔw an bɛ bɛɛ lajɛlen fo école karamɔgɔw an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an da sera min ma an da ma se ma dugu cɛ kɔrɔba ni musokɔrɔba an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni Ala ka jɛn su in na an kɔntannen don fo ka tɛmɛ a dan kan kuma ka gɛlɛn ne yɛrɛ ma dɔɔnin an b'an ka dugu musokuntigiw bɛɛ lajɛlen fo Amusaru Dini ɲɛmɔgɔw minnu ye kɛnɛ organiser tiɲɛ yɛrɛ la an b'o fo surtout an ka sécurité mɔgɔw an b'o fo k'o waliɲuman dɔn n'i y'a mɛn baara ka ɲi baarakɛbaaw de y'a kɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ani tando k'a ɲɛsin u ma. Mɔgɔ minnu y'a dɛmɛ baara nin kɛcogo ɲuman na yarabi Ala ka n'u sara minnu ye an dɛmɛ dabako la ani minnu y'an dɛmɛ nafoloko la ani minnu ye malow di anw ma mɔgɔ mɔgɔ n'a ye dɛmɛ k'anw ye yarabi a bɛɛ dɛmɛ sera an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a bɛɛ tigi sara Ala k'o sara ni arajɛnɛ sara ye Ala k'o kalaya bonya kan an b'an karamɔgɔ fo n'o ye Sɛrifu Usumani Madani Hayidara ka jamana ja yala bi basigi min bɛ boliya min bɛ jamana kɔnɔ Ala ka jamana basigi Ala k'o kalaya bonya kan Ala k'o k'an karamɔgɔ bonya kan bi dɔw lahɔrɔma wa salim n bɛ karamɔgɔw fo fɛn o fɛn nana an jɛmɛ baara na fɛn o fɛn nana an jɛmɛ dugu na dugu ka hɛrɛ la o na ni ŋaniya ɲuman min ye hali bi Ala ka to o ka hɛrɛ sɔrɔ ka se ka taa o ka yɔrɔ la o ka tɔgɔ sɔrɔ ka balimaw fɛ o ka tɔgɔ sɔrɔ o kɔrɔw bɛɛ fɛ dɔgɔw bɛɛ fɛ faw bɛɛ fɛ ko dugutigi ko caman t'ale bolo k'a fɔ o nisɔndiya kojugu ale tɛ se ka dɔ fɔ ne foli tɛ an tɛ se k'a fɔ n bɛ bɛɛ tɔgɔ wele fɛn o fɛn bɛ yan jama cɛ ma ka na ni ŋaniya ɲuman hali bi Ala ka barika don o la hali bi Ala ka ɲɛni diya o la ale ka foli o ye ale bɛ jɔ yɔrɔ na. maire ko ale sen ma yan sɔrɔ bi a ye ne bila ka na a tɔgɔ la ka na foli kɛ jama ye ani an ɲɛmɔgɔ karamɔgɔ ɲuman ninnu a ko bi ma nin kɛnɛ bila sigilen furu a bɛ san caman bɔ dɔ wɛrɛ t'ale fɛ duwawu kɔ a sigira ni ŋaniya min ye yarabi Ala ma continuer la n'o ŋaniya kelen ye k'a kɛ an bɛɛ ma siniɲɛsigi ye Ala k'an karamɔgɔ ninnu mɛn an ɲɛfɛ u bɛ minnu fɔ k'an tulo kɛ tulo kunnandi ye k'u lamɛn ka u lawaleya Ala ka hɛrɛ don jamana kɔnɔ Ala ka jamana basigi Ala k'an kan bɛn Ala ka haminankow nɔgɔya minnu ni Ala ta bɛ bɛn donc ne bɛ bɔ kuma la yan a fɔ assalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. K'a laɲini tun ye nin kɛnɛ in k'a sɔrɔ yan bi mais dugutaga dɔ tununa ka sɔrɔ a taara o la a ye ne bila ka na nɔ na a ka foli bɛ dugutigi ye a ka foli bɛ alimami ye ani furu mara alimami bɛɛ a ka foli bɛ alimami kɔfɛ a ka foli bɛ dugutigi Danga Koniba ani fɛn fɛn bɛ yan jeunesse ɲɛmɔgɔ musokuntigi a ka foli bɛ nin bɛɛ a ka foli bɛ Amusaru mɔgɔ bɛɛ u ka cɛsiri la surtout Amusaru organisateur labɛn min kɛra ni olu sababu la a ka foli bɛ an ka wajulikɛlaba ye n'o ye Yakuba Daɲɔgɔn a n'a ka mɔgɔw ye vraiment salon a ye laɲini fɛn fɛn ka dugawu fɛn fɛn dugu ye sanjiko tun gɛlɛyara mais Ala barika la ɲinan san nana san labɔli kɛ an ka barika da sanuko fɛnɛ o nɔgɔyara o sɔrɔbagaw sɔrɔ bon vraiment a ka foli bɛ bɛɛ silamɛya foli kama ne yɛrɛ ka foli bɛ assalamu alaikum me o kuma jama bɛɛ fo masa min sɔnna ka Ala yɛrɛ fo ale min sɔnna ka anw bila ni sira ɲuman kan tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ barika da Ala ye n'an tora nin na k'an sa an na don arijinɛ kɔnɔ nka ni min y'a ta sira cɛya den kɛ tɔgɔ ye a bɛ gan dɛ Ala k'an kisi a ma sijan ni kɛnɛya lafiya labanko ɲuman Ala k'a di an ma an bɛ baara service da kelen o fɛn o fɛn bɛ dugu in kɔnɔ yan an bɛ bɛɛ fo alimamiw an b'o fo alimamiw hali ɲɛmɔgɔw ye dɛ Ala ɲɛ jɔ ni anw na n'an ma se ka jɔ an ka alimamiya jɔyɔrɔ la ka tiɲɛ fɔ an kɔfɛ mɔgɔw ɲɛ an n'o bɛɛ bɛna juru kelen na dɛ Ala k'an kisi o ma tuma dɔ a yɛrɛ bɛna nɔgɔya u ma ka tɛmɛ alimamiw kan sabu i b'a dɔn ka ban k'a fɔ i b'a dɔn ka ban k'a lase ko i tɛ i yɛrɛ ye Ala ta i ye dɛ k'a kɔn bi ɲɛ ani ka saya don Ala ta de i ye min ka di Ala ye a b'o de k'an na yarabi an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an bɔ bɔda ɲuman fɛ
ala k'an bɔ bɔda ɲuman fɛ dugu hɛrɛ ala k'a cɛya an ka du hɛrɛ ala k'a cɛya jamana hɛrɛ ala k'a cɛya ala k'an bɛn kelen kan gɛrɛgɛrɛ masibaw ala k'an kisi maajugu ala ka don an n'u cɛ an ka dugu donda n'a bɔda an y'a kalifa ala ma maa maa mana fɔ k'a bɛ don ka na juguman kɛ an na an ka dugu kɔnɔ an b'a fɔ ala yɛrɛ a yɛrɛ k'o kunbɛn yen an ɲɛ t'u la dɛ ale de ɲɛ b'o la an kalifa n'o ala ma su fara tile kan a n'a ka kira an bɛ sɔli mamadu kan ne ma ni kisi b'a ye o tuma na fɛ an bɛ kuma jɔya ala fo ni ka barika da a ye a ka ɲumayaba yɛrɛ kosɔn an matigi yesu kirisa tɔgɔ la ka foli di ansar cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen ma ka ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ni aw kɔni ma sɛgɛn an weleli la an tɛna sɛgɛn aw jaabili la sanga ni waati bɛɛ aw b'an wele an bɛ na awa an bɛ ala fo ka barika da salon ta ma se ka kɛnɛ sɔrɔ nka ala barika la ɲina n bɛ aw cɛma la n bɛ barika da ala ye o kosɔn ayiwa emmanuel ma se ka kɛnɛ sɔrɔ a ko ka na aw bɛɛ lajɛlen kelen kelen fo n ka foli bɛ musow bɛɛ lajɛlen ye ani kanbelew minnu sera ka kɛnɛ nin labɛn kosɛbɛ tiɲɛ na an b'a dɔn k'a fɔ u ye baaraba de kɛ organisation ka gɛlɛn n bɛ foli di u bɛɛ ma ka ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo awa ne bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ne bɛ ladilikan kelen di mɔgɔw bɛɛ ma an ka jija ka ala sago ɲini k'a dɔn k'a faranfasi fana o la bibili bɛ fɛn 5 de fɔ anw ye ala sago ko la a fɔlɔ ko an ka ala kanu ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan a filanan an ka da ala la ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan a sabanan an ka ala ka kuma minɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan a naaninan an ka ala tanu don o don ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan a duurunan an k'an seko kɛ ala ka baara la o ka di ala ye fo ka taa dama tɛmɛ an sari b'a la ka o de kɛ nin ye san o san o bɛ wele di an ma o ma wolomani kɛ ala fana bɛ ten ala ma wolomani kɛ ala ye mɔgɔw bɛɛ kɛ kelen ye dugukolo nin kan o de kosɔn ni wele dira ne bɛ nisɔndiya kosɛbɛ sabula dusukun min bɛ ne na ne y'a de o kelen de bɛ o la sanga ni waati bɛɛ o bɛ wele di ne b'a dɔn k'a fɔ kanuya bɛ o la n'an bɛ ɲɔgɔn kanu dugukolo nin kan ala fana bɛ anw kanu kiraw bɛ nin yɔrɔ fɔ anw ye ko ni an sɔnna ala ye ni anw dusukun bɛɛ ni anw niw bɛɛ ye foyi tɛ anw dɛsɛ nin dugukolo nin kan ala ka duwa anw ye ka kɛɲɛ ni waati koronnen ye n bɛ foli di an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ma minnu bɔra u ka so ka na ka na nin kɛnɛ nin ɲɛnamaya ka na lamɛnni kɛ ni ka taa a kumaw bila baara la ala ka duwa ta o bɛɛ lajɛlen ye. bon jeunesse président ma se ka kɛnɛ sɔrɔ a ko ka na a ka foli lase jama ma ka a lase mɔgɔw ma k'a fɔ vraiment ale degulen don donc ko ka na a ka foli lase ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma vraiment ale bɛ jeunes fo u ka daniya la ka ɲɛsin ale ma donc ale bɛ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fo u ka cɛsiri la ka dugawu kɛ kɛnɛ nin sigila ɲuman na ala ka wuli ɲuman na. waati tagali ko sɔn an tɛna an sigi kuma caman na an bɛ ɲɛmaaw fo ka laselikɛlaw fo ka baaraw la kɔnɔnagɛya min y'a ta ka ɲɛsin aw ma an b'a ɲini ala subahana taala fɛ yarabi ala k'a to an ka se ka kɔnɔnagɛya minɛ ka baara kɛ n'a ye silamɛw foyi m'an jɛn bi na b'an ka kɔ anw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen an k'an misaliya kɛ i n'a fɔ binkansiri n'o ye binkansiri kelen siri ka bila yan jaa fɔ an kelen kelenna ka taa kelen kelen tufa ka bɔ a la est ce que tɔ bɛ to yen ni tɔ tɛ to yen dɛ laɲini min bɛ nin diinɛ nin kɔnɔ na an bɛɛ lajɛlen k'an yɛrɛ bila o minɛn na anw ɲɛ bɛ tiɲɛni kelen kelenna min na ten anw cɛ tɛ diinɛ na ten anw kelen kelenna ka tiɲɛni ni kelen kelenna dɔ minɛ ten ka fosi ka bɔ an k'a tɔ filɛ karamɔgɔ n'u nana ciden mustafa sallallahu alaihi wa sallam k'aw lakunu de dɔrɔn ka fɛn dɔ de fɔ aw ɲɛna aw ka baara kɛ n'o tɛ cidenw ka miirina fila dɔ kayfa tunju umma min katabillah wa tarju min rahmatullah an bɛɛ lajɛlen an ka tubi fɔlɔ san yɛlɛmana n'u tubi sɔrɔla fɔlɔ a filanan an bɛ mun kɛ alimuhasaba yɛrɛkun fɛsɛfɛsɛ a ma fɔ i ka mɔgɔ dɔ fɛsɛfɛsɛ dɛ e yɛrɛkun fɛsɛfɛsɛ est ce que i ye baara min kɛ san kɔnɔ difo b'a la fo difo t'a la baara min kɛlen fɛ san kɔnɔ ala ko la kira kanu la a cayala b'a fɔ a ma caya i k'o jateminɛ fɔlɔ n'i y'o jateminɛ mun bɛ tugu o la sisan alimura kaba k'a kɔlɔsi minnu kɛla ka ɲɛ kana to a ka tiɲɛ o la
waati n'a kuru kama an b'o fɔ an bɛ bɔ kuma na ka bɛɛ lajɛlen fo ka ta imamu na a n'a kɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ bɛn cɛ yɛrɛ ye. anw bɛ k'an sɔnna kira dugutigiw ko k'ale sɔnna kira la dugutigi ka conseil ko sɔnna kira la imam ko k'a sɔnna kira la karamɔgɔ ko k'o sɔnna kira la jinɛji ɲɛmɔgɔ ko k'a sɔnna kira la muso ɲɛmɔgɔ ko k'o sɔnna kira la est-ce que kira tanu ka kan ka ye dugu kɔnɔ tugun. balima silamɛ bɛɛ lajɛlen ani su furu ani sarimuso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya Jɛnɛba Jabate fo ka foli lase nabaga cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen ma ka da bisu bonya a n'a barika kan k'a bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo o tuma jama ka foli kɔfɛ k'a bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn k'a lase an karamɔgɔ ma n'o ye Sherifu Usumani Madani Ayidara ye Sherifu min kɛra misaliya ye silamɛya la diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ cɛ min bɛ yen n'a ɲɔgɔn ma sɔrɔ Alakira kɔfɛ kisi nɛɛmɛ b'a ye Sherifu min ale kosɔn an sɔnna k'an ɲako dɔn k'a tila k'an tiɲɛko dɔn k'an kɔ don ka bɔ an tiɲɛko ma de k'an ɲɛsin an ɲako ma o tuma an b'a fo Sherifu ka foli kɔfɛ an b'a ɲini Alahu Taala fɛ Sherifu bɛ min fɔ Ala ko k'an ka ɲini fɛn ye n'an y'a ɲini Ala k'an nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ma pour que an ka se ka diɲɛlatigɛ ɲuman sɔrɔ ani lahara ɲuman an ka se k'o sɔrɔ o kɔfɛ an bɛ foli se an ka karamɔgɔw ma n'o ye furu wajulikɛlaw bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnyara Uzazi Yakuba Daɲogo k'a ni cɛsiri k'a ni kɔnɔnajɛya k'an b'a fo danti foli min na n'ale ka wuli ka jɔ tɛ k'an filɛ kɛnɛ min kan an tun t'i sigi o kɛnɛ kan o tuma o foli kɔfɛ an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fɔ ka tila ka dugawu kɛ kɛnɛ in a sigira hɛrɛ la Ala k'a wuli hɛrɛ la mawuludu kɛnɛ bɛ fan o fan fɛ Ala k'a bɛɛ lajɛlen sigi hɛrɛ la Ala k'a wuli hɛrɛ la ni fili min yera kuma la o ye ne de ka fili ye n'o tɛ Jɛnɛba Jabate ka fili tɛ ka tila ka foli segin Jɛnɛba Jabate ma Jɛnɛba Jabate ma kɛ ɲɛmɔgɔ kɔnɔbaraba ye a ma kɛ kɔnɔnɔnjugu ye a ma kɛ yɛrɛ yiranci ye a ma kɛ yɛrɛ bonyala ye o de kosɔn a y'i bɔ a ka bonya la ka nin kɛ sanga ni waati ale de bɛ bonya to a yɛrɛ la k'a d'a kɔmɔgɔw ma an b'a fo ka tila k'an karamɔgɔ fo k'a kɛra ɲɛmɔgɔ ɲuman ye Ala k'an bɛɛ lajɛlen kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye sɔli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ala sɔnna an bɛ quartier min na a bɛ fɔ ko Tɛngɛrɛlakin Ala sɔnna an bɛ kɛnɛ min kan a bɛ fɔ ko seliba kɛnɛ wali ani selideni kɛnɛba an bɛ o de kan bi an b'an ka foli ɲɛsin an ka dugutigi ma k'a ɲini Ala fɛ yarabi Ala ka mɛn dugu ɲɛfɛ k'a ɲini Ala fɛ yarabi a ka ɲɛmɔgɔya Ala k'a ɲɛ a bolo o kɔ tɛmɛnen kɔ cɛla an bɛ an ka foli ɲɛsin an ka misili maire ma n'o ye Usumani Watara ye an bɛ an ka foli ɲɛsin a ma o kɔ tɛmɛnen kɔ an ka kumadan an b'a fo k'a barikada o kɔfɛ an ka kungo kɔlɔsibagaw n'o ye Michel Dumbuya ye an b'a fo k'a barikada cɛla o kɔfɛ an ka furu jeunesse an ka foli bɛ ɲɛsin u ma k'u fo k'u barikada cɛla o kɔfɛ Jamiiyati Ansardin Islamiya min ni kɛnɛ labɛn ani o kanubaw ani silamɛ bɛɛ an ka foli bɛ ɲɛsin u ma n'o ye an ka section président ba n'o ye Usumani Keita ni Ala ka diɲɛ ye ani a ka secrétaire n'o ye Buba Tangare ye o taara Bamakɔ ka taa mawuludu ɲɛnamaya an karamɔgɔ a Seydi Sheikh Sharif Usmani Madani Ayidara fɛ ka ɲini Ala fɛ an karamɔgɔ ani jama bɛɛ an y'o kalifa Ala ma Ala min kalifa tɛ tiɲɛ cɛla o kɔfɛ comité fila min bɛ dugu kɔnɔ yan n'o ye Hɛrɛmakɔnɔ ani Kulukɔrɔ ye an bɛ o ɲɛmɔgɔw fo n'o ye Ba Tarawele ani Dramane Kone mais Dramane Kone Ala sɔnna ale bɛ voyage la
a ka cɛkɔrɔba fatula a taara o janaja la ala ka hinɛ banbaatɔ la ala ka yafa kɛ a ye cɛla o kɔfɛ an bɛ an ka foli ɲɛsin an ka ansari musow ma n'o ye Jɛnɛba Jabatɛ a n'a ka jamakulu an bɛ an ka foli ɲɛsin u ma cɛla o kɔfɛ an ka foli an b'a ɲɛsin an ka dugu muso bɛɛ ma silamɛmuso bɛɛ ma an ka musokɔrɔba min kumana bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an b'a an ka foli tugu o t'a la ka ɲɛsin silamɛmuso bɛɛ ma ko an b'u fo k'u barika da cɛla o kɔ tɛmɛnen kɔ baara min ni ala bɛnna n'o ye alakira Muhamadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam kira bangani san yɛlɛma ni ala sɔnna an bɛ san kalo 11 na tile 19 san 2018 insha Allah ka bɛn kira ka hijira san 1000 ani san 400 ani san 40 cɛla baara n'a kɛra ala kama ala ka dɛmɛ bolo b'a la an ka kɛtɔ ya rabbi ala k'o kɛ ala kama ta ye cɛla o kɔ tɛmɛnen kɔ an bɛ an dɛmɛbagaw fo k'u barika da mun ye an dɛmɛ ni misiw ye mun ye an dɛmɛ ni malow ye mun ye an dɛmɛ ni jiw ye mun ye an dɛmɛ ni o farakolow ye mun ye an dɛmɛ ni o yɛrɛ hakilila ye an ka foli bɛ ɲɛsin o bɛɛ lajɛlen ma cɛla dugu nin kɔnɔ yan an ma siginatigi si dɔ chaise-tigi si dɔ f'a bɛɛ lajɛlen y'a ka chaise-w di fi sabilillahi mɔgɔw kana sigi a la ka alakira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam kira bangani nɔsɔndiya kɛ an bɛ dugawu kɛ siginatigi nu u ye ka ɲini ala fɛ maa maa ka dɔrɔmɛ donna n na ani a ŋɛnɛ ɲumanya bɛ maa maa kɔnɔ ya rabbi ala ka hɛrɛ kɛ ani u bɛɛ lajɛlen ala ka hɛrɛ kɛ ani u bɛɛ lajɛlen kira bonya kama salli ala rasul cɛla laadakɔrɔ de don waati tagara ɲinan ni ala sɔnna tɛmi dila mɔlidukɛla bɛɛ ma leader fɛ ala sɔnna n'o o ɲɛmaa ye a Seydi Sheikh Sharif Usman Madan Haidara ni ala sɔnna tɛmi dira ɲinan mɔlidukɛlaw ma an ka kuma kan ka caya o de ye jogo ani bɛn cɛla ni jogo tiɲɛna yɔrɔ o yɔrɔ maaya tiɲɛna adamadenya tiɲɛna hɔrɔnya bɛ tiɲɛ danbe bɛ tiɲɛ yɛrɛdɔ bɛ tiɲɛ du bɛ tiɲɛ dugu bɛ tiɲɛ jamana bɛ tiɲɛ diɲɛ bɛ tiɲɛ cɛla ni ala sɔnna an karamɔgɔ ye min di an ma ɲɛ ni ala sɔnna an ka walada labɛnna o min kama an bɛna o lase an badenw ma cɛla alakira Muhamadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam an bɛ o bangani kɛnɛ de kan n'o ye an karamɔgɔ Fuseni Berete y'a fɔ a ka kuma na ko dɔw bɛ mawulidu kɛ dɔw bɛ ka a kɔn k'a haramuya fo ka taa se yɔrɔ la min cɛ ka jugu cɛla ala ka hakili ɲuman d'a ma mawulidu bɛ bɛn mawulidu tɛ bɛn an tɛ kuma o kan bilen o bannaw sabu ala sɔnna
ala sɔnna cɛla ala sɔnna a ye Seydi Sheikh Sharif Usman Madan Haidara a ye silamɛya bara ci mɔgɔw ye mɔgɔw y'a mɛn mɔgɔw sɔnna a ma mɔgɔw y'a minɛ u bɛ ka baara kɛ ala sɔnna mɔluduko a y'a bara ci mɔgɔw y'a mɛn mɔgɔw y'a faamu o bɛ ka baara kɛ wulu ka tulokan o bɛ sugu jɔli bali wa cɛla wulu ka tulokan tɛ sugu jɔli bali a y'a to ka kuma n'u ma kuma o bɛ sa sabu tasuma de do u dusukun na n'u ma kuma o bɛ sa a y'a to ka kuma sabu o kumakan bɛ o danga tɔ dafa de ala ka hakilima d'a ma mɔludi bida ye e yɛrɛ jɔlen tɛ bida ye wa téléphone min b'i bolo i ka kira Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam a ka téléphone numéro ko ye juma ye e ma Bamako bida dɔ kɔni tapi ni dɛbɛ min b'an ka misiriw kɔnɔ tapi joli dala kira ka misiriw kɔnɔ an ma Bamako bida dɔ kɔni aw bɛ ɲini ka fa wuli mɔgɔw la hali fajiri da sunɔgɔ tɛ sɔrɔ mɛkuro mankanw fɛ mɛkuro joli siri la kira ka misiri la a banna o ma ko bida do wa o si dɔnna ala ka hakilima d'a ma cɛla an ti an da don u da la ala sɔnna mɔgɔw y'a mɛn mɔgɔw y'a faamu mɔgɔw y'a minɛ furu ya ni ala sɔnna Jamiyat Ansardine Islamiyya sigɛlɛ yan 97 an bɛ mɔlidu daminɛ san fɔlɔ min na an maa damadɔni setigi si tɛ an na an y'a daminɛ ni sɛw de ye ala b'a dɔn mais bi ala sɔnna an kun b'a kɛ yɔrɔ min na n'o ye misiriba da la bɛɛ y'a dɔn ni jama tɛ koyi a tɛ bɛɛ o ye dɔ bɔ jama na ŋo ne hakili o ye dɔ fara a kan de wala ala ka hakili ɲuman d'a ma ala sɔnna cɛ la laada kɔrɔ de don Jɛnɛba Jabatɛ ani a kɔ mɔgɔw fɛ san o san u bɛ fini don an kan na ko an ka na an k'an k'o don ka na an se ka alakira Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam kira bangani nisɔndiya kɛ ni a ye ɲinan o y'a layidu dafa cɛla o fini de bɛ an kan na ni ala ka diɲɛ ye ni ala ka diɲɛ ye an ka muniri n'o ye Abdurahmani Tarawele an ka kolotala san o san hɛrɛma kɔnɔ musow silama musow olu fana bɛ fini don ale kan na ni ala ka diɲɛ ye o de filɛ nin ye bi mana an gɛrɛfɛ an bɛ o fo k'o barakada a nafolo bɔra yɔrɔ yɛrɛ bi ala ka caman bila a nɔ na cɛla waati tagala adama ni a bɛ fɔ ma ko durudɛrɛni ne bɛɛ b'a dɔn ni o ye ko ka musow fana fo ko ye mɔlidu fini fana san ka di ale ma ka tila ka wari d'a kan ale yɛrɛ ye dɔ don su na k'an k'o foli da musow ye an y'o foli di u ma yarabi ala k'a kɛ lahara baraji ye ala kana an bɔnɛ ala kira bonya kama sɔli ala rasul cɛla ala ye nin fɔ ala kira Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam kira ka hakɛ la kuranɛ kɔnɔ wa ma arsalinaka ila rahmatan lil alamin Muhammadu ni mi ci foyi kama fo danfɛn bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ sɔrɔ cɛla ni kira cili kɛra danfɛn bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ sɔrɔ ye ni ala ko ale ma kira ci foyi kama
fo danfɛn bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ sɔrɔ ni alakira muhamadu sallallahu alaihi wasallam ni kira cile kɛra danfɛn bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ sɔrɔ danfɛn dɔ ka tila k'i jɔ a zeni fila kan danfɛn min y'a yɛrɛ tɔgɔ wele ko ale silamɛ ko kira bangani tɛ bɛn fɛti tɛ bɛn ko bida don ko haramu don cila hali ko dɔ ka kan i da don u da la wa tanga ɲini dalaba masa fɛ ka bɔ shetana tɔɔrɔ ma min kɛra gɛnfɛn ye ka bɔ ala ka hinɛ bɛɛ lajɛlen na an b'a daminɛ ni Allahu taala tɔgɔ barakama ye min diɲɛ nɛmɛ labɔlen tigi ni lahara nɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi an bɛ nɛmɛ ni kisi ɲini dalaba masa fɛ k'o kɛ an kuntigi Muhamadu kan kiraw lakɔrɔtali a n'a somɔgɔw cila hasiriya tɛ foyi la ala tilara ka baara la ala ye bɛɛ bonya ni bonyako ye ala kira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam a ka fisa ni ala ka danfɛn bɛɛ ye ala ka danni na a ka di daliba masa ye ka tɛmɛ ka danfɛn bɛɛ kan awa ala bɛ kira fɛ ka tɛmɛ ka danfɛn bɛɛ kan cɛla ni ko i b'o hasiri a bɛ m'o tiɲɛ fo ka dɔ fara a kan kɔ i zela ne kira min bɛ kumakan ye dɛ e ka tila k'i sigi k'o kira bangane tɛ bɛn dɛ haramu bɛ e ni kira cɛ lahara dɔ jɛnɛ ani lahara ala ka hakili ɲuman d'a ma an karamɔgɔ bisimila ko bi an ka bi walanda an bɛna kuma o min kan o ye makarimal akhlaqi n'o ye jogo ɲumanw ni jogobaw cɛla ni nin fɔ i ye adamadenya ye jogo de ye cɛla a kɔlɔsi dɛ o mana tiɲɛ yɔrɔ yɔrɔ balo ni masiba de bi ni ala sɔnna an ka bi walada bɛna boli o de kan nam an karamɔgɔ o y'a mafilɛ ka bɔ ala kira yɔrɔ nɛmɛ ni kisi bɛ kira ye nam ala kira ko nɛmɛ ni kisi bɛ kira ye cila e kulo bɛ kɔrɔfɔ la tumana min ni ala kira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam ni kira cila daliba masa fɛ yahudiyaw ani an b'a fɔ mun ma ko an balima kerecɛnw sabu kira nana olu sɔrɔ ala ka dugukolo kan o ye kira ɲininka e ko e ye kira ye e cila ni mun ye ni sun don e nana sɔrɔ an bɛ sun ni jago don e nana sɔrɔ an bɛ ɲumanya kɛ ala ye ci ni mun ye ala kira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam kira ɲininkalikɛla n'u jaabi ko Allahu taala ye ale Muhamadu ci ka na jogobaw le dafa Isa tɛmɛna Musa tɛmɛna Ibrahima tɛmɛna Isahaka tɛmɛna Ismailaw tɛmɛna olu taara ka nɔw mun to ala ka dugukolo kan n'u nɔ ɲumanw bɛ ɲini k'a tiɲɛ daliba masa ye ne Muhamadu ci ko ne ka na o ɲumanw le dafa cɛla ne kira ko nɛmɛ kisi bɛ kira ye ala y'ale ci jogo ɲumanw dafale kama cɛla ni jogo bɔra maaya na a kɛra bagaya ye ni jogo bɔra maaya na a kɛra masiba ye nam an karamɔgɔ وهب الله سبحانه وتعالى للإنسان العقل وجعلهم مخلوقا ko i k'a dɔn ala o taala
ay nyine ke adamaden na jogo la ko adamaden ala ma ko be mina adamaden jogo kanyi ala tale hakli di adamaden ma ka hakli ni adamaden na jango eku hakli ne leta ki kan jogo glanai ala hakli di adamaden ma jango anko hakli ta kan jogo glanai hakli juma maya hakli hakli bi daba o fewo ni kongo ya soro akaka na dumuni soro yoro mina abu yoro ni na hakli ni minega ya soro akaka na ji soro yoro mina abu ni na hakli me Allah taala maya hakli di adama de made tare an kan jugo gla ka nyanai maya kanachi maya kana ke dabayai maya kana ke danzagoi maya kana ke mikadi imbi fo mikadi imbi uke maya kana ke uyi nam waja'alahu makhluqan mufakkiran ala taala kleka adama de da ka ke danfe yemi bi mire katash esigi nene nike ni be nyawa ni kanyewa ni maiwa ala tale adama den dan ka ke dan fenye ka miri ni tashi do adama dena adama de ka miri ka tashi nam yumayyizu bayna al-khayri wash-sharr mukama ala tale adama den da ka hakli ni ana adama de ka miri ka tashi jango adama de ka nyuma ni juguma wuluma ka bonyona ni mai hakli me chela nu bora mayana abeke bagayay hali bagaya be fsayani ay ale hakli di adama dema e ka sega nyuma ni juguma bonyona ni ka hakli e me ni ka hakli ma sega nyuma ni juguma bonyona e mana mi soro e bi udun mi dunete be e mana mi soro e bi ufo mi folete be e mana mi soro ebi uke mi kelete be eni adama de hakli tara chien kaseni ma e da ba ma fsane ayi nam angaramo wa bayyin ma huwa hasan min al-aqwali Allah taala klara ka wala leke bangane ke adama de ikale hale o ke chugunyuma nam wa ma huwa qabih wa maqruh وبين ما هو حسن من الأقوال mi nyuma yoye kuke وما هو قبيح ومكروه ani femu jugumo ye ani mu kona kulutoyi nam وهو يعرف أن الظلم والكسب ko adama dene ka do ko ka do tonyoni ani galondige وأذى الناس ko abeke sababu ye ka mogo toro mama kera tonyoni kelai mama kera galondigelai ko e mogo toro la de mame ka toro be se mogo machila we jogo nyumatigiwa sela tonyoni ay sarani kida butibu defo fala tazlimanna nasa iza ma kunta muktadiran kana mogo tonyo tumunami na nisibi fa inna zulma yarjini ila al-uqba ko ka do tonyoni binna isigi kana nimisaso ni halaki sulila sila tonyoni mai me mube adama de ke tonyoni kelai jogo chini ni adama den jogo china abeke tonyoni kelai ni adama den jogo china abeke kalonti kelai abele dine bulona muna jogo nyumaya kama eti sunga matunyo jogo nyumaya kama ika jogo nyumaya kama eti sunga kalontige kadamana
jogo ɲumanya kama e tɛ sɔn fiyewu ka tɔɔrɔ se mɔgɔw ma mais cɛla ni jogo tiɲɛna baara ma tiɲɛ wa jogo tiɲɛnen kama bi cɛla an karamɔgɔ Asayidi Sheikh Sharif Usman Madan Haidara zamzami kɔni cɛla kabina ko jogo don min na fɔ bi ni mɔgɔ ko tɛ ɲɛ fo bɛɛ nana sɔn a ma bi ni jogo tɛ foyi tɛ n balimakɛ e min ko seli y'a bi d'accord mais e ka bitigi kɔnɔ yen e ye mun ta u ka feere kɛ n'i ye n'u jogo tiɲɛna e ka nafolo bɛ to yen wa jogo tiɲɛnen kama o b'i ka nafolo bɛɛ suɲɛ k'a namara k'a bɛɛ ŋanimu n'o o jogo tiɲɛna hali i tɛ se ka kalifa kɛ u ma a silamɛw ni an bɛ alakira Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam n'an bɛ kira de fɛ n'an bɛ kira de ladegi n'an bɛ kira Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam n'an bɛ o don ŋɔnɛ tugun an ka dɔn daliba masa ye alakira Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam Ala o Taala y'a tando kuranɛ kɔnɔ ni jogo de ye wa innaka la ala khuluqin azim Muhammadu jogo b'i la mi ka bon mi kɔrɔtalen don mais ni an bana jogo ma bi karamɔgɔ dun yɛrɛ tilara ka mɔgɔw encourager ko seli le y'a bien ye ko an ka seli n'an selila o y'a bannen ye ko n'an selila ko lahara don fɛn fɔli min bɛ ɲininka adamaden na daliba masa fɛ k'o ye seli ye an karamɔgɔ e ni Ala n'a kira cɛ ni cɛnin ye ka muso tigɛ e b'o to yen ko a bɛ seli wa fo n'i dɛsɛra an ka segin tiɲɛ ma cila e ka diɲɛ ɲɛnamaya ta k'a lajɛ bi ka adamadenya ta k'a lajɛ bi kodɔnni ni hakilitigi bɛɛ siranna kɛrɛnkɛrɛnnen ma denmisɛnw kɛrɛnkɛrɛnnen ma denmisɛnw gulɔ dɔrɔku a y'a bɛɛ ta den tiɲɛ jango an ka damada yɔrɔ ninnu na yan e balen yɛrɛla ye fa ye dɛrɛ e ka taa baara kɛ ka sanu sɔrɔ e ma n'o di ba ma e ma n'o di fa ma e ma ko ɲuman kɛ ni a ye fiyewu fo e ka taa o don gulo la ka baarabon luwe ni u ye mun y'a se den ma jogo tiɲɛni mun y'a se den ma a lamɔbaliya de y'a jogo tiɲɛ masaw fɛ an t'an denw sigi ka tiɲɛ fɔ u ye an t'an denw don sira ɲuman na cɛkɔrɔba bɛɛ musokɔrɔba bɛɛ ko an siranna bi denw ɲɛ n'an siranna bi denw ɲɛ bi denw m'o yɛrɛ wolo ne hakili la bi faw ani bi baw de ye bi denw wolo an karamɔgɔ an kana sɔn fiyewu an ka mara jogo ka tiɲɛ an kana sɔn fiyewu an denkɛw an denmusow k'olu lamɔ lamɔkojugu la k'u jogo tiɲɛ den si tɛ a masa bonya bɛ jango ka na se a masa fila ma k'a fɔ nin ye ne masa ye nin ye ne masa fila ye nin ye ne kɔrɔ ye ne n'a bɛ bɛn sira na e jɔ n ka bolimafɛn kɛ dɔɔni dɔɔni u mako t'o la mun y'a se o ma lamɔkojuguya o lamɔjuguya de y'u jogo tiɲɛ an bɛ dugu min kɔnɔ n'o ye furu ye furu ye duguba ye wa
mais barbon joli bɛ yan sunguruba so joli bɛ yan gulɔso joli bɛ yan saa kale 12 a bɛɛ lajɛlen bɛ marché ni jiriw ye wa ni kɔnɔw ye wa ni waraw ye wa bal ni adamadenw ye mais dutigi bɛɛ y'a dɔn ni ne sara ne ka du bɛ jɔ ni ne sara ne ka du bɛ ci maa tɛ kɛ n kɔ dutigi bɛɛ y'a dɔn mun kama sabu i denw lamɔ min kan ani e denw bɛ ka min kɛ e yɛrɛ balolen ɲɛna n'u bɛ se ka kogo jɔ e balolen ɲɛna n'u bɛ se ka kogo jɔ i zalen kɔfɛ i y'a si dɔn cɛla a bɛɛ kɛra gulɔmina ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah cɛla n'i y'a denmisɛnnin dɔw ye ko bɛ gulɔ min kabako don an ka dugu kɔfɛla bɛɛ a bɛɛ lajɛlen kɛra juin min yɔrɔ ye a barabaw de b'u bolo o b'a don a bara kɔnɔ ka alikɔri don a la o b'a min k'a di ɲɔgɔn ma ani u n'u sunguruw cɛla ne ɲɛnamaya taara ta a tiɲɛna dɛ o la alakira muhamadu sallallahu alaihi wa sallam o kama kira o de fɔ daliba masa ye adamaden da ka hakili di an ma an ka se ka ɲuman ni juguman bɔ ɲɔgɔn na nam an karamɔgɔ ko e k'a dɔn tɔɲɔni ani nkalontigɛ ko e k'a dɔn fɛn de don min cɛ ka jugu min tolilen don cɛla maa maa dɔrɔn ni nkalontigɛ ye n'i kuma lakali walima i kuma fɔ ɲininkali bɛ kɛ ko jɔnni y'a fɔ n'a fɔra karamasana y'a fɔ ko k'a taa n'a ka ci ye ko baara bɛ karamasana ni nkalontigɛ ta wa hali n'a danna o ma o man kan ka nege bɔ maa na wa an ka ala ko yɛrɛ bɔ a la pewu an k'a kɛ maaya yɛrɛ ye ni e donna ni nkalontigɛ de ye ko cɛ tɛ boli i nɛn ka fiyewu ni fɛn lakali maa maa tulodon nana ɲininkali bɛ kɛ ko jɔnni y'a fɔ cɛla n'a fɔla ko karamasina de y'a fɔ a bɛ fɔ cogo di k'a taa n'a ka ci ko karamasina ɲɔgɔnna nkalontigɛla tɛ yen k'a tɛ tiɲɛ fɔ hali n'a danna u ma o ka kan ka nkalontigɛ nege bɔ maa na awa n'a fɔra ko i tɔɲɔnikɛla ye hali n'i ta ma se min ma a t'i fɛ a tɛ surunya ka k'i fɛ a tɛ n'i kanu awa hali n'i tɛmɛna n'a tɛmɛna ka so dɔ la siɲɛ 2 e bi e ka so kɔnɔ walima e ka fɛn o fɛn min bɛ kɛnɛ ma e b'a commencer k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a y'a bɔ ye quoi a y'a bɔ ye quoi i y'a faamuya o la tiɲɛni man ɲi i y'a faamuya ko nkalontigɛ ani tiɲɛni ani tɔɲɔni ko e k'a dɔn fɛn de don min cɛ ka jugu naam an karamɔgɔ ويعرف أن العدل والصدق والإحسان أمور حسنة والخيرات ko e k'a dɔn ko ɲumanya jogo ɲumanya fɛn de don a bɛ hɛrɛ bɛɛ lajɛlen bange fɛn de don min cɛ ka ɲi adamadenya na n'a fɔra karamasina ye tiɲɛ fɔla ye dɛ tiɲɛtigi bɛɛ b'a kanu n'a fɔra karamasina jogo ka ɲi dɛ a tɛ maa ta suɲɛ ani maa tɛ jɛn a k'u namara ani maa tɛ jɛn a k'u janfa a tɛ se walimuso ma a tɛ se maa ka nafolo ma tant que n'u mankutu b'i la i jogo kama ko o de ye fɛn ye min cɛ ka ɲi awa bɛɛ b'i kanu cɛla adamaden ka hɛrɛ a kɛmɛ o kɛmɛ
a bi kɔnɔntɔn ni kɔnɔntɔn bɛɛ bɛ se adamaden ma e yɛrɛ jogoɲumanya kama. Naam an karamɔgɔ. وهذا تفكير هو الذي ميزه عن الحيوانات. Ko o kama Ala Taala hakili di adamaden ma ka an ni baganw woloma ka bɔ ɲɔgɔn na. Ala hakili di adamaden ma jango an ni baganw kana kɛ kelen ye. Cɛla ni dumuni bila minɛ kɔnɔ k'a bila dabaw ye min fanga ka bon n'a bɛɛ lajɛlen ye min fanga ka bon n'a bɛɛ lajɛlen ye o bɛ tɔw tu i y'a faamuya o bɛ tɔw gɛn k'a dun a kelen baganya o kɔrɔ ye hakɛ sigi tɛ yen ni bu don walima ɲɔ don minɛ kɔnɔ k'a sigi o ye min fanga ka bon ni tɔw ye a bɛ tɔw kɛlɛ k'a dun ko kama Ala Taala hakili di adamaden ma ka se ka an ni bagaw bɔ ɲɔgɔn na cɛla a ye hakɛ to ni baga nege wulila nin ye ne ba ye nin ye ne kɔrɔmuso ye nin ye ne dɔgɔmuso ye nin ye n dɛnɛmuso ye a mako t'o la munna sabu maaya hakili t'a fɛ man kan ka nin kɛ ni cɛ man ɲi ni maloya ko ye ni maa dɔgɔya ko ye ni maa jasi ko ye u hakili t'a fɛ o kama Ala Taala hakili di adamaden ma ka se ka an ni bagaw bɔ ɲɔgɔn na naam an karamɔgɔ. وهو الذي جعله يحب الأخلاق الطيبة. Ko kama Ala Taala jogo ɲumanya kanu maaya yɛrɛ jogo ɲumanya kanu Ala Taala jogo ɲumanya kanu silamɛya jogo ɲumanya kanu Ala kira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Ala kira fana ko ale cila daliba masa fɛ kana jogo ɲumanw le dafa ko kama jogo ɲumanya kɛra kanu fɛn ye maaya na société la n'u tiɲɛna maaya tiɲɛna adamadenya tiɲɛna société tiɲɛna dugu bɛ tiɲɛ du bɛ tiɲɛ jamana bɛ tiɲɛ. نعم الفاضلة نعم ويتمسك بها ko a bɛ ɲini anw fɛ an k'an bolo fila kɛ ka an jogo minɛ k'a ɲɛ jogo min n'u b'an se dalaba masa ma jogo min n'u b'an ka maaya ɲɛ jogo min n'u bɛ daniya sabati an ni ɲɔgɔn cɛ naam. Ko e k'a dɔn jogojuguya silamɛya y'a kɔn maaya bana ma maaya y'a kɔn pewu maa jogojugu la cɛla maa t'i fɛ dɛ ni e jogojuguya la ni siyɔni ye maa t'i fɛ hali i soɲɔgɔnw t'i fɛ ni e jogojuguya la ni jɛnɛya ye hali i jɛnɛya kɛ ɲɔgɔn t'i fɛ sabu si tɛ fɛ i ka fɔ ale ko a ka so cɛla ni e dɔra ni namari ni janfa ye maa t'a ka danaya kalifa ye ma fiyewu o la jogoɲumanya de kanuna maaya na silamɛya na adamadenya na hɔrɔnya na danbe na awa maaya ye jogojuguya kɔ i komi silamɛya ko cogo min na adamadenya jogojuguya kɔ. An b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ bilasiralikan minnu kɛra Ala ka a faamuyaw d'an ma Ala k'an kɛ k'u minɛ ka baara kɛ n'u ye an b'a ɲini Ala fɛ jamana in Ala ka basigi don a kɔnɔ jamanadenw Ala ka bɛn sabati an ni ɲɔgɔn cɛ k'a ɲini Ala fɛ ya rabbi mawludu a daminɛna hɛrɛ la cogoya min na Ala ka baara bɛɛ lajɛlen kuncɛ hɛrɛ la maa kelen kelen minnu bɔra yɔrɔ wɛrɛ ka na mawludu in na jamana in kɔnɔ yan Ala ka segin n'u bɛɛ ɲuman ye u ka denbaya la u ka taa denbayaw ɲuman sɔrɔ Ala k'o kɛ ciba bonya kosɔn salli ala Muhammadi wa alihi o la k'aw fo ka wale ɲuman dɔn an sera ka min sɔrɔ k'a lase aw ma furu ɲina ale ka mawludu min ni a b'a kɛ sango san o de kun ye nin ye wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Mena kuma wili balila bemanga